Biye tɛnɛ utukalo tile 3 san 2026 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées ye k'u n'u dɛmɛbaakulu u kɔni bɛ k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ banbagaciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ garan daw la yen nɔ sibiri don ni o bɛnna utukalo tile fɔlɔ ma san 2026 u ka sanfɛ pankuru ka lalawuli senfɛ sa u taara bɔ banbagaciwale tigilamaw dagayɔrɔ caman de kan kwakuru ale ni tesalitikaw olu fɛ yen nɔ u ye dankari u la yen nɔ kwakurukaw fɛ yen nɔ u kun dagayɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ u ye o bɛɛ lajɛlen file kolonci ni k'a da kolonci u ye dankari banbagaciwale tigilama caman ka buna adamadenya la yen nɔ tesalitikaw fɛnɛ fɛ yen nɔ fɛn min ye banbagaciwale tigilama dɔw fɛnɛ kun kelen don ka u fara ɲɔgɔn kan yen nɔ o y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni k'a dankari u ka buna adamadenya la ala ni sanfɛ pankuru ale ka larawuli kɔni o ma karidon ni o bɛnna utukalo tile 2 ma san 2026 u tun kelen don ka yɔrɔ dɔ kɔni ni ka o kɛ sanubɔ wɛrɛ kɔni ye an ka fintigilakaw taara bɔ u kan yen nɔ ni ka dankari u ka buna adamadenya la fɛn min ye kidalikaw olu fɛ yen nɔ u ye dankariw la yen fɛnɛ o don kelen kɔfɔlen fɛnɛ kɔni na an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées k'a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka baara ɲɛdɔn ale sira fɛ. An ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ale bilala ka bɔ kaso la sibirido ni o bɛnna utukalo tile fɔlɔ kɔni ma a kelen kɔ ni k'a ka kaso kɔni ni ka o bɛɛ lajɛlen kɛ a bɔlen kɔ kaso la an ka nin cɛba in yɛrɛ kɔni ale ye ja fɔlɔ min kɔni ni ka o bila bɔlɔlɔsiraw olu kana la aw ni an ka jɛ ka o jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ka kaso la don in y'a bila o minan dɔrɔn de kɔnɔ o de la ma jigi maa kelen na ma jigi juge la ma jigi procureur la ma jigi ma foyi la adamaden dɔrɔn de adamaden tɛ kɛ foyi ye ala ka sababu kɔ ala de bɛ fɛn bɛɛ latigɛ ale de bɛ fɛn bɛɛ décider donc ne kɔni n yafara bɛɛ ma n yafara kunu n yafara bi n yafara sini wa n b'a ɲini bɛɛ fɛnɛ ma n ye fɛn o fɛn kɛ maa o maa la ni san tɛmɛnen ninnu na bɛɛ ka yafa ma an ka yafa ɲɔgɔn ma o bɛ sigi diya an ka yafa ɲɔgɔn ma o bɛ sini jɔli nɔgɔya kuma laban min bɛ n bolo o ye adamadenya ye ne ye fɛn kelen na kɔlɔsi kaso kɔnɔna na o ye kasoladenw b'u to degun kɔnɔ u b'u to ɲani kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ o ye adamadenya lakika ye o adamadenya in bɛ a ɲini bɛɛ de ka a lajɛ ka tɛmɛ o sira in fɛ dɔɔni an ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in an mago bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ la ni an ye adamadenya sabati ka limaniya to an dusukun na k'an bolo di ɲɔgɔn ma an tɛ dɛsɛ foyi la jamana in ka sini jamana kɔnɔden bɛɛ de don dɛ mali mago bɛ maliyɛn bɛɛ la nin yɔrɔ in na n ma ɲina n jɛɲɔgɔnkɛ ani n ka avocat ko Muntaka Tall n bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲuman segin a ka so maa minnu bɛ lajarabiliw kɔnɔ yɔrɔw la ala ka bɛɛ ɲuman segin u ka so k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye mali ala k'a dɛmɛ mali ala k'a dɛmɛ jamana kɔnɔdenw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an kana ɲina fɛnɛ a ka kɛ tiɲɛ kan foyi tɛ laban ni tiɲɛ tɛ. An bɛ to kiri bunakun kan halisa san 5 kaso o de dira Adama Jara ma ni bɛɛ ko ale ma ko Ben le cerveau kiri tigilamaw y'a ka kiri jaabi kɔni ni ka o di bi tɛnɛndonya in na ni o bɛnna utukalo tile 3 ma san 2026 a yera k'a fɔ fɛn min ye Adama Jara ni bɛɛ ko ale ma ko Ben le cerveau san 5 kaso min dira a ma ni ka tila tuguni ka san 1 ka ni ka o juru kɔni ni ka o don a la a bɛ ye k'a fɔ a tɔ tora kalo damadama dɔrɔn de ni Adama Jara Ben le cerveau n'ale bɛ bila ka bɔ kaso la. An ka kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sahana Takiw ale fɛnɛ ka kiri jaabi olu dira bi a yirala k'a fɔ ko san 1 kaso o de dira ma ni a kan ka kalo 6 kɔni kaso datugu ka o kɛ ale ka kan ka bila décembre kalo tile 8 san 2026 yan'o cɛ sa a bɛ se ka kɛ hinɛ bɛ kɛ a la. An ka
fintigilakaw ye tɛgɛ da maa dɔw kɔni olu kan min ni ɲagamimafɛn biriki 30 o de kɔni yera u bolo ni a bɛ fɔ ma ko Chanvre indien u kɔni minɛna yɔrɔ min na sa o de ye falajɛkaw olu fɛ yen nɔ kɔnɔna kɔni na sa fɛn min ye valise dɔ ye ni ɲagamimafɛn ninnu kɔni tun bɛ ale de kɔnɔna la u ye tɛgɛ da u kan juillet kalo tile 25 su ka dugu jɛ tile 26 la sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da u n'u tɔw n'u jɛɲɔgɔn kɔni olu kan. Énergie du Mali ni o ye EDMA SA k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya dɔw kɔni ye u ka courant réseau kɔni ni ka o sɔrɔ o kɛra sababu ye sa ka se ka fɛn min ye gɛlɛya don u ka courant di siraw kɔni olu la baarakɛlaw olu bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'a dɔn gɛlɛya in kɔni ale bɛ yɔrɔ min na ni ka se ka gɛlɛya kɔni ale wuli ka bɔ yen nɔ k'u bɛ yafamadeli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababuya kɛ ni waleya in kɔni tɛ olu fɛ la koyi. An bɛ taa duwanzankaw olu fɛ yen nɔ musow ni denmisɛnw olu kɔni bɔra dɔgɔkun laban in na ni ka aladeli kɔni ka o kɛ walasa sanji kɔni o bɛ se ka na u ka dugu ale kɔnɔna la cogo min na nin y'a kalo kelen de ye olu yɛrɛ kɔni tɛ ka sanji hali kelen o ye u ɲɛ la u bɔra u ka sigida fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka aladeliw ni ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ala bɛ se ka hinɛ kɛ u ka dugu la cogo min na ka sanji ni ka o lana. Dugu fila olu karila ɲɔgɔn na ni o ye Noma ale ni Daminankara dugu o ye a kɛra sababu ye sa ka se ka maa 4 bɔɲɔgɔn ka olu bɔnɛ u ni na maa caman olu sɛbɛkɔrɔ joginna nin dugu kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Ɲoro o lamini de la a yɛrɛ ka fɔ ni waleya in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o de la seerew olu y'a yira ka fɔ u bɛ kɛlɛ la yɔrɔ min kɔni ale nɔfɛ yɔrɔ in kɔni ale ladaratigiw olu kɔni ka yɔrɔ de a yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔ olu ka bolo kan halisa olu de kɔni ma se ka jaabi kelen ni ka o bɔ. Laginɛ jamana ɲɛma ale y'a yira ka fɔ olu ka nafolo kɔni ni o y'u ka franc-guinéen ye ale de kɔni ye olu ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni sinsin bere dɔ ye min n'u ka nafasɔrɔ sira caman kɔni a bɛ sɔrɔ wari in kɔni o fɛ ko walasa i ka se k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka a tɔ sinsin a bɛ sɔrɔ i ka wari kɔni dunta kɔni o fɛ o de kɔni ka jamana kɔni wari dunta kɔni ale tɛ bɔ a cogoya o la ni wari in kɔni a kɛlen don sababu ye ni ka olu ka jamana ka se ka sigiba kɔni ni ka a kɛ a kɔnɔna la o wari kɔni u bɛ waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka se ka a lakana sɔrɔ sira fɛ 100 o 180 o bɛ don olu ka jamana kɔnɔ Asie ka taga se Afrique de l'Ouest kɔni olu ma musaka min ni olu kɔni b'a sɔrɔ u ka jamana ale kɔnɔna la ni o ye franc-guinéen ye a bɛ to olu ka jamana ka bolo kan. An bɛ to Laginɛkaw ka kunnafoniya kɔnɔ halisa Laginɛ jamana ɲɛma ale n'a ka denbaya u bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o la ni o kɔni kan ka daminɛ bi tɛnɛndonya yɛrɛ kɔnɔna utukalo tile 3 san 2026 a yera ka fɔ u bɛna u kunda Grèce jamana kɔni o de kan fɛn min ye kunnafoniya ye ale dira utukalo tile fɔlɔ san 2026. Cameroun jamana ɲɛma ni o ye Paul Biya ye a bɛ kalo 2 bɔ bi ale kɔni tɛ a ka jamana o kɔnɔna la maa caman yi hakilina fɔlɔ nka gouvernement maaw olu kɔni bɔra u ka makun ale kɔnɔna la u ka communication ministre ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a y'a yira ka fɔ ko Paul Biya ko baasi foyi tɛ a ni na wa a ka kɛnɛ a ma sa fɛnɛ a balolen kɔni bɛ yen nɔ a kan kana jamana ale kɔnɔna la ala tɛmɛ wa Paul Biya a ma démission fɛnɛ harandi dɛ a b'a ka jamana ɲɛmaya minɛn kɔnɔ halisa. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya ko k'a da tungarage minnu sigilen bɛ Espagne jamana kɔnɔna la ni wagati in na ko tunga lafiya ɲɛmayaso bɛ na i kunda Espagne ale kan fɛn min ye le 8 août u bɛna taa San Isidorokaw olu fɛ yen nɔ le 9 août u bɛna u kunda Roqueta de Markaw olu fɛ yen nɔ o tuma la fɛn min ye Espagne tungarangew ye aw tun bɛ ka laɲini min kɛ ni o de ye tunga lafiya ɲɛmayaso ka taa Espagne an n'u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya conférence kofɔlen ye o don ye aw kana bɔ dunufɔyɔrɔ la ka taa u kɔnɔ kɔngɔ a ye wuli an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Espagne an ka taga ɲɛfɔliw ni ka olu kɛ ɲɔgɔn ye tunga lafiya ka baara taabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan aw y'aw jija conférence in kana fɔ aw kɔ cogo si la numéro de téléphone min filɛ nin ye duguma a y'o ta aw ka message bila la WhatsApp la kɔrɔfɔ tɔw olu bɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.